An ka foli bi aw bɛɛ lajɛlen ye nin waati na Mali kɔnɔ ani Mali kɔkan. Mali kura taasira ta ko filanan an bɛ o kɛnɛ kan. Gouvernement ministres bɛɛ lajɛlen lamɛnnen kɔ kelen kelen ka kɛ n'u ka baara n'u cogoyaw ye. Ani min do bi o ye an ka jamana ministre ɲɛma Dr Cheick Kokala Mayiga ye. Halisa walasa ka dɔ fara faamuyaw kan jamanadenw olu k'a faamuya ko ɲuman kama. Ayiwa ministre ɲɛma i ni se. An ka jamana bɛɛ camancɛ fanga la a bi waatinin bɔ ka daminɛ kabini san 2021 ka na se sisan ma yɛlɛma caman kɛra la dakun dɔw bɛ i n'a fɔ milila kana ko ani sariya taabolo ni a yɛlɛma kuraw ma ka na se sariya sunba ma o n'a ɲininkali caman de bɛ yen nɔ an ka ɲininkaliw bɛna boli minnu kan dakun belebeleba 3 de kɔnɔ o baara kɔnɔ ni mɔgɔ minnu bɛna o ɲininkaliw kɛ o mɔgɔ fɔlɔ o ye n balimamuso Adel Samake ye. Adel Samake ni se. Marque ni se. Ale ye radio télévision Renouveau kunnafoni dila ye. Mɔgɔ filanan o ye Seydou Oumar Traoré ye. Ale ye radio Bawule wa ɲɛmɔgɔ ye kunnafoni dila fana don. Seydou i ni se. Marque ni ɲaguma. Ministre ɲɛma an b'i fo. Ministre ɲɛma an ye kɔrɔfɔ kuntigi ka ban. Nka yan'an ka an da don kɔrɔfɔ yɛrɛ kɔnɔna na i ka kɛnɛyako bɛ cogo di? N b'a fɛ ka ORTM lamɛnbagaw ni a filɛlabagaw bɛɛ fo fɔlɔ. Ka Maliyɛn bɛɛ fo. Ka f'u ye ko Ala barika la Ala n'u ka duwawu bi n fari ka ɲi Ala barika la. C'est vrai qu'il y a une semaine n fari kun man di ye dɔw yɛrɛ kun siranna fɛn wɛrɛ don mais a nɔgɔyara sisan docteur de ye ne minɛ k'a fɔ ne kana taa baarakɛyɔrɔ la fo waati dɔ ka tɛmɛ donc olu yamaruya kosɔn ne sɔrɔ fo vendredi le 16 ne bɔra Ala barika la bi bi na n tɛ n plaigner foyi la. Halisa Ala ka dɔ fara kɛnɛyaw kan. Inchallah. An bɛ kuma dakun damadɔ minnu kan o dakun fɔlɔ ye an ka jamana lakanako ye jamana lafasali n'a lakanali dakun filanan bɛ tali kɛ an ni jamana wɛrɛ cɛ koɲɛw la dakun sabanan o bɛ tali kɛ yiriwaw la nasira bɛɛ lajɛlen fɛ ani dakun naaninan o ye yɛlɛma kura minnu bɛ senna camancɛ fanga kɔnɔna na kɔrɔfɔ bɛ boli nin dakun naani de kɔnɔ nka ɲininkali misɛnninw b'a la an bɛ kuma di Seydou Oumar Traoré ma hakili la ɲininkali b'ale fɛ fɔlɔ yan'an ka don kuma kɔnɔ. Premier ministre transition min ni an b'a la daminɛna a bɛ waati bɔ nka halisa dɔw bɛ sunɔgɔ la o ma kunu ne ko an bɔra min an bɛ taa min. Transition in an ma bɔ yɔrɔ wɛrɛ ka na o Maliyɛnw de y'a kɛ n'i y'a ye jamana min la transition kɛra Mali Burkina Niger ni jamana wɛrɛ a bɛɛ lakanabaliya de bɛ base la l'insécurité. Mais Mali ta in a kɛra san 1 san 2 kɔnɔ Maliyɛnw kun bɛ ka a fɔ ka ɲɔgɔn wele k'a fɔ ɲɔgɔn ye ko min b'an jamana a man ɲi. Ne yɛrɛ de article dɔ sɛbɛn le 30 avril 2020 o article kun ye mun a tɔgɔ ye l'heure de la désobéissance a sonné ko waati sera an kana sɔn fɛn bɛɛ ma o kɔfɛ élection nana kɛ tiɲɛni kɛra aw bɛɛ b'a dɔn Maliyɛnw ye ɲɔgɔn sɔrɔ ka wuli 5 juin ka mouvement kura dilan ko M5 RFP maa kelen ta tɛ Maliyɛnw de hakilina don c'est pourquoi ne bɛ dɔ ye sisan u bɛ panpan la k'olu de ye M5 créé M5 maga si ma créé de Maliyɛnw de ta don Maliyɛnw hakilina de don dɔ bɛ yen min b'a la dɔ bɛ yen min tɛ kuma parce que a bɛ place min na o kan ka politiko man ka kan dɔw yɛrɛ hɔrɔnya la u t'a fɛ ka kuma mais min bɛ ka kɛ jamana la a kun digira Maliyɛnw bɛɛ la an ka sɔrɔdasiw bɛ fa kɛlɛminɛnw tɛ d'u ma u b'u su don comme bagaw a filanan terrorisme min b'an ka jamana kɔnɔ a fɔra an ye ko force internationale n'an dɛmɛ ka terrorisme kɛlɛ k'a sɔrɔ 2013 terroriste kun bɛ Kidal 2020 terroriste y'an ka jamana n'i ye 100 sarala ta 80 la bɛɛ minɛna terroriste fɛ k'a sɔrɔ forces armées 50,000 de bɛ an ka jamana kɔnɔ Maliyɛnw yɛrɛ kun découragera u ɲugura u yɛrɛ la olu ɲɛna ka foyi tɛ se ka kɛ jamana kɔnɔ
yurugu sera yoro mina journaliste be tunu mogo ta do atara yoro mina ko yere kun dabali bana to malien wulla uko foka dabla o mangande toraka ke juin juillet fo août outra ala barkala so da su cela do sorala min bora min na kelen kunche uye people ka weli kan de jabi luyere na nafo jabi nkele ay isra minta mashima yere sora kono san kelen kono le 24 mai 2021 yele makura nana dom yele mayna CNSP oye soda su nyemogo ani M5 oye peuple mi bla nyefe oye nyongwe u bena kuduka ko lakana balia mi mali kono pour que ka kele fonga soda su bla mali nyemo wala président ka ke soda su ministre de la défense ka ke soda su ministre de la sécurité ka ke soda su atobe oye gouvernance de soda su ko M5 ka la jabi ka baramin ko la premier ministre fana be di M5 ma o don choufe de ambena kuka muna ibeka bora fangala muna malien wulila ku ba fe ka yelamadu wo ku ya famu parce que corrélé an ya papier de duma ko ku sonama sisa anga bendron aye min anko sisa ambe benila mais comment do be ba fo mi ma ko CNT Conseil national de transition M5 toraka manganchi kwa maso asigra chogomina parce que mogo minum ba kono una na utara uyerema mouvement matara nuye mais benkan kono na bena fanga koto nyontala odon horoyala aya fo nyogoy ko anga CNT kuma imbanga kuma la tuguni ambe ya fanyo manga barake katanyi parce que si ça mo chama ba fo ko CNT ko kera chogomina kira ni choko de lawo donc en scellé M5 qui est premier ministre choisi amogo woro de togo kundira chien folo antila ka tomato like fankera ba kele o de dira soldat suma président est né Koumbe vers le 2 juin a konema ko lahidu minta obena dafa ayene wele dondo la koneke yela fe ntari arefe ayere bulu nyemo be algaba saga intala we sema nyemo we Bilal ak Sherif we aga Sherif we emela mogoye uka chef de sa major ak Najim ani uka ministre Flamim Koumbe gouvernement la we ministre de la jeunesse ani ministre de l'action humanitaire nkuma ntale nkulba président yuwele unyemo sabayi nana président kuma ko yani tenen ninde benake premier ministre ama nommé fulu membafe aka ben kola ayo fodro ne bora le lendemain ne yuwele unana nefe aye baruke kosobe nkuma ko gelea o gelea na be koronfe ne ba kalama parce que hali mimbe ansadi nyimo wayala nini ale kolke an wati anga wati kasunya donc kuma ko gelea mimbe koronfe ne bado au bado ne bado sisa anga ben chance ba de sorola sisa au ka premier ministre ala barkala malidon de a proposé président a sonama au fana gelea mimbe ko ne bado anga ben sisa mali betanye amba fu nyoy mais kuma kelembe mbo fawye nan bena fen wo fenka pour ka walia malien be ka swama parce que malien qualité flatté malila am minum be koronfe amaf sani minum be bu kle bife nan bena minka amba yira malien nebe malien do fen wo fe nakanga ke pour que la fia kata jamana kono malien ba swama
o don vraiment an ka baro tɛmɛna a ye photo ta ne yɛrɛ ɲɛna kun ɲɛna o dugusɛjɛ le vendredi 4 juin 2021 M5RF ye meeting ba dɔ kɛ o doro ye kuma barikamaw dɔ fɛ caman m'a faamu caman m'a faamu nkuma ko waati sera Mali n'a teriw bɛɛ k'a dɔn ko Mali kan ka lajɛ yɔrɔ wɛrɛ la pour que k'a ka problème ɲɛnabɔ n'a ye sira in ta fana bɛɛ ka bila i hakili la a tɛna a nɔgɔya an bolo an bɛ fiɲɛba dɔ kunbɛn sira la an bɛ tasumaba dɔ kunbɛn sira la a bɛna gɛlɛya ka se yɔrɔ dɔ la mais an k'an jija an kana ɲɔgɔn bila hali minnu bɛ bi an k'u minɛ fo an ka bɔ tasuma in la an ka se yɔrɔ min na lafiya bɛ yen kabini o la minnu bɛ ko faamu u b'a faamu hakili min b'an la le lundi 7 juin 2021 président a ko ne ma ni ne ka investiture kɛra dɔrɔn an ka yɛlɛ kuluba ɲɔgɔn fɛ an taalen kuluba a ye décret signé a y'a di ne ma donc an ye baara daminɛ président fana tiɲɛ yɛrɛ la a ye hɔrɔnya kɛ a ye baara daminɛ fɛn fila kɛra o waati la fo maliyɛnw ka dɔn min y'an ka hɔrɔnya sinsin président ye wele don dɔ la a ko ne ma ko Nations Unies secrétaire général de y'a wele a kana kuma maliyɛnw tɔgɔ la sisan ale tɛ se ka taa mais ale b'a fɛ ne ka taa représenter mais yanni n ka taa n nana fɔ ko président ne kan ka mun de fɔ yan président ko ne ma ko ne dalen don e la hami min bɛ maliyɛnw la e b'a dɔn ala k'i dɛmɛ o ye fɔlɔ taara kuma min fɔ yan aw bɛ y'a mɛn balaba min bɛ ka magi ko ɲagami ne taara a ci a da la o n nana Mali la min bɔra la aw y'a ye a daminɛ nin la a filanan i y'a dɔn gouvernement kura in sigira waati min na maa caman tun tɛ assise nationale fɛ dɔw yɛrɛ y'u ka papiyew dilan olu ni parti caman bɛnna kan ko assise man ka kɛ Mali la donc président ye wele don dɔ la ko ministre ma est-ce que assise nin bɛ se ka kɛ wa ko ministre caman b'a fɛ ka kuma ko ayi ni conseil des ministres banna n bɛna kuma fɔ donc ministre ye ɲɔgɔn sɔrɔ a ye ne wele a ko ne ma assise ko in e ko di assise ko in na parce que maliyɛnw caman t'a fɛ n ko président yɛlɛma min kɛra Mali la maliyɛnw bɛ min ɲini o bɛ assise in kɔnɔ a filanan n'a ye assise kɛ hakilina min bɛ ne la hakilina min bɛ président la hakilina min bɛ an teriw dɔ la maliyɛnw hakilina bɛ fara a kan comme ça n'an bɔra assise la document bɛna sɔrɔ e bolo maa si tɛna tuguni k'a fɔ ko aw ye coup d'état kɛ min ka d'a ye aw b'o de kɛ aw bɛna fɔ ko maliyɛnw de y'a ɲini a ko ne ma o ye problème politique ye aw de b'o ɲɛnabɔ sisan an ka taa sɔrɔdasiw fɛ aw ye sɔrɔdasi ka Mali lakana ka institution lakana an taalen président ko bɛɛ ma ko débat wɛrɛ tɛ yen tuguni bɛɛ bɛ tugu ɲɔgɔn fɛ ka assise in kɛ ka tugu premier ministre ko k'ale b'a dɛmɛ a ka danaya b'a kan ne fana ko a ma a ye lakana sabati jamana kɔnɔ a ye institution lakana a tɔ bɛɛ ye politique baara de a y'o t'an bolo o ye fɛn fila président ye min kɛ n ye en juin 2021 ni danaya tɛ yen président si tɛ se k'o di a ka premier ministre ma kabini o kɛra ne ye n ka mɔgɔw wele n k'u ma ko ne ye min ye sɔrɔdasi ninnu n'an m'u dɛmɛ c'est la dernière chance pour le Mali an ka ko bɛɛ kɛ u ka réussir n donna n ka bureau la la première semaine o y'a sɔrɔ ministre de la défense
u kun y'a ka ordre de mission bloqué k'a tɛ taa Moscou. Est-ce que aw bɛ se ka miiri aw hakili la ministre de la défense yɛrɛ bɛna audience la u t'a reçoit. Ne y'a ka ordre de mission signé. Deuxième chose, i ye n ka terikɛ dɔ wele o y'a sɔrɔ ne y'ale bɛ contact la kabini 2015 n y'a fɔ a ye ko min bɛ ka kɛ Mali la à long terme yani san 20 san 30 Mali nafa t'a la. Donc patriote de bɛ se ka na jamana la waati n t'a dɔn a bɛ kɛ n ka génération la ou bien kɔfɛ mais Mali tɛ se ka to nin la o. Donc an tora ka ɲɔgɔn ye juma o juma fo o don sera o don ne y'a wele ne ye n ka bureau datugu n ko a ma hey sisan waati sera an kan ka mun de kɛ pour que soldats n'u réussi parce que n'a y'u kelen to yen u bɛ soldats kɛlɛ la mais politique mɔgɔw bɛna a ko ɲagami bolo an kan ka mun de kɛ pour que u ka réussi parce que n'olu ma réussi ne yɛrɛ b'a considérer c'est un échec personnel depuis 40 ans ne yɛrɛ bɛ n sen bɔ fɛn bɛɛ la a ko ne ma n terikɛ e b'i kunfɛ ko kabini 2016 dɔ y'a fɔ a ye aw y'aw yɛrɛ sutura aw kana yɛrɛ sɛgɛn fu Mali ka sigi kɔrɔ comme kɔrɔlen ka kɛ Mali kɔrɔ ye o tɛ se ka kɛ tuguni Menaka tɛ se ka bila tuguni ko parce que min bɛ Menaka kɔrɔ o ka fisa ni jamanabaw dɔ bɛ yen qui sont très riches au ka fisa n'o ye donc tubabu tɛ bɔ kɔrɔn fɛ maa si tɛ se k'u bɔ yen donc président b'a ka mandat kɛ a b'a di wɛrɛ ma an bɛ continuer mais k'a fɔ k'u bɛ bɔ jamana kɔnɔ a ko ne ma ka n'i yɛrɛ sɛgɛn ko a ma ko e yɛrɛ e ko di a ko tiɲɛ yɛrɛ la k'ale dalen d'u la ko jamana tɛ se ka segin ko n ko alhamdulilayi a bɔra ne ka bureau la a taara an ma ɲɔgɔn ye fo bi donc o la o de ye situation min bɛ Mali la en 2021 maliyɛn ko lakana maliyɛn ko justice maliyɛn ko réforme maliyɛn ko organe unique maliyɛn ko accord d'Alger et la réconciliation o waati la an kuma bɛn la M5 kɔnɔ ani maliyɛnw bɛ dɔ ko k'u ka appliquer dɔ ko k'u ka na appliquer ne kuma application intelligente o kɔnɔ la bɛɛ bɛ n'i ta sɔrɔ a la donc Mali situation de ye nin en 2021 maliyɛnw découragera jamana minɛna espoir si kun tɛ yen sodasiw ninnu nana u y'u cɛsiri u ye baara daminɛ ne fana ni n teriw ani M5 ɲɛmɔgɔw ani maliyɛnw bɛɛ minnu hakilila ye Mali ka taa ɲɛ a y'an cɛsiri k'u dɛmɛ le 7 janvier u ye discours dɔ kala an ye devant les gens devant les n ko président o ye gouvernement ka nouvelle mais ne kɔni bɛ min f'i ye a bɛ san 40 bɔ ne yɛrɛ min filɛ ne kun bɛ kɛlɛ la kun bɛ Ala deli don o don ne ni mɔgɔw de ka se ka ɲɔgɔn kunbɛn an bɛ se ka koba dɔ kɛ Mali ye Ala de y'o kɛ a ye ɲɔgɔn kunbɛn le 7 juin kabini o bɔra ne ye n kali i y'a ɲini Ala fɛ a kana hakili wɛrɛ dɔn la pour que e ka se ka sika ne la an ka to ɲɔgɔn bolo fo an ka s'a dan na donc Mali situation filɛ nin ye pour que u k'a dɔn parce que maa caman bɛ yen u t'a dɔn transition in bɔra yɔrɔ min na olu ɲɛna an pan dɔrɔn ka na transition sisan ne ɲɛ b'a la kɛlɛ caman bɛ yen a ye M5 de a ye Malien le Mali là c'est tous les Maliens. Ayiwa ministre ɲɛma i y'o min fɔ an y'o faamu tiɲɛ don an bɔyɔrɔ ka jan an tɛmɛna sira caman fɛ gɛlɛya caman cɛtigɛla an ye dɔ faamu an bɔyɔrɔ ko la ani an bɛ taa fan min fɛ o kɔrɔ an kun tilenna an ye dɔɔnin fana faamu o la ɔ an bɛ na an ka dakun fɔlɔ la ka kɛ ni ko boloda cogo ye an bɛ fɔlɔ ka dakun min daminɛ o ye lakana ko ye an ka jamana kɔnɔ sɔrɔdasiw tɔgɔla don an ka jamana kɔnɔ n'o ye janvier kalo tile 20 ye n bɛ se ka fɔ an ka finitigiw bɛɛ o don kɛnɛ kan jamanakuntigi ye o ɲinanta in bila min kɔnɔ o ye ko baara dafara ɔ e min ye ministre ɲɛmaa ye baara dafara o bɛ faamu cogo di ani ɲɛfɔli cogo wɛrɛ jumɛn b'a la e bolo. baara dafara kɔrɔ de b'a la Ala barika la
décembre 2021 ne b'a fɔ min ma ko la grande offensive militaire ala barka la an n'an ka chef suprême des armées n'an ka ministre de la défense ne b'a fɔ a ye ko l'homme tranquille an y'a daminɛ a y'a dɔn terroriste bɛna mɔgɔw faga o waati la mais sisan a ye insécurité bila u yɛrɛ ma ka se dans les sanctuaires du terrorisme à partir de mi-2021 au waati de la les ministres du gouvernement olu fana ye assise boloda o bɛɛ banna le 31 décembre président ye mɔgɔw bila ka taa a y'a dɔn 2021 ne bɛ min fɔ aw ye o waati la n'i ye maliyɛn 100 ta peut-être 95 u kun dalen t'a la fewu ko Mali bɛ se ka segin Kidal tuguni u b'a fɔ min ma ko Mali teriw olu fana kun tɛ da la o mais maa damadamaw bɛ min dalen don a la soldats ninnu dalen don a la président dalen don a la ministre de la défense dalen don a la directeur des services de sécurité dalen don a la CNT ɲɛmɔgɔw dalen don a la lakana in an ye Kidal minɛ don min na an m'o kuma fɔ maa si ye dɛ parce que Kidal minɛni maa kun dalen t'a la fo Kidal ka minɛ donc Kidal minɛna don min na o de kama président b'a fɔ ko baara banna mais ka jamana jɔ o ye maliyɛnw bɛɛ parce que b'a dɔn ni gɛlɛya bɛ so kɔnɔ ni tasuma bɛ so la sodenw tɛ n'u sigi k'a fɔ jɔn de ye tasuma don a la Mali dun la samili ka ca n ka jamana kɔnɔ n'an kun tora la Kidal tɛ minɛ. Ministre ɲɛma an y'o faamuya tiɲɛ don Kidal kun ka gɛlɛn Kidal sɔrɔla nka Kidal dɔrɔn tɛ jamana marabolo dan ye marabolo tɔw lakanako yɛrɛ bakuruba la e bɛ se ka mun fɔ an ye a bɛ danga jumɛn na. Lakanako in pour que maliyɛnw ka faamu baarabaw de don an y'a dɔn fanga in bɛna don min na Mali la 80% du territoire s'était pris par les terroristes. Kɛlɛ in nana centre la dɔ kɔnɔ ni fulaw bɛ ɲɔgɔn faga u nana ni kɛlɛ ye centre la pour que an ka ɲina kɔrɔn fɛ ko dɔ kɔnɔ ni fulaw bɛ se ka ɲɔgɔn faga cogo di mais an y'a faamu u taara ka tasuma don i sen la pour que i ka ɲina i bolo kɔn jaja an nana min sɔrɔ u ye min tigɛ ka bɔn la y'a ye u ka état sigi yan nafolo bɛ bɔ sanu bɛ bɔ fɛn caman bɛ bɔ o bɛ taa min maa si t'a dɔn dɔɔni bɛ bɔ a bɛ di maga damadaw ma minnu bɛ Bamakɔ minnu bɛ panpanpa la min bɛ maga politiciens b'u la soldats b'u la juristes b'u la fɛn caman b'a la jamana kun bɛ désagrégé fulaw bɛ ɲɔgɔn faga ani dɔgɔnɔw fo jamana bɛɛ bɛ tiɲɛ an ye jateminɛ kɛ an nana sɔrɔ jaja u b'a fɔ min ma ko force internationale minnu bɛ Mali kɔnɔ jaja u bɛɛ ils sont indépendants comme les 5 comme n'i ye mɔgɔw les doigts la n'i y'u ta i b'a fɔ qu'ils sont indépendants mais avec les bras la a bɛɛ ye kelen o jaja balaba dɔ bɛ yen a baladenw de ye ninnu ye ko Takuba a ye Takuba in ci ka bɔ n ka jamana kɔnɔ Takuba nalen yamaruya kun t'u bolo an nana jate jaja Union européenne kun b'a fɛ ka Menaka cercle yɛlɛma k'a kɛ base d'entraînement des forces spéciales des pays européens n'o tɛ u tɛ foyi kɛ Mali la u b'an bali fo n'an b'a fɛ k'an b'an pankuru bɛ taa yɔrɔ dɔ la u ko k'an tɛ taa ko entraînement nocturne de Takuba an y'u gɛn foyi ma bɔ a la u ko k'an tɛ se k'o kɛ an y'a kɛ a filanan an taara G5 Sahel G5 Sahel yɔrɔ min na aw bɛɛ b'a dɔn fo ne b'a fɔ min na Ala ka hinɛ a la k'a da yɔrɔ suma G5 taara nin cogo de la G5 kɔfɛ ko Barkhane u y'u labɛn parce que u ka base ba kun bɛ Gawo olu ɲɛna k'olu ka naga soldats bɛna ɲɔgɔn ci ɲɔgɔn la jaja olu ma min dɔn ko kɛlɛ in soldats kɛlɛ dɔrɔn de tɛ donc kibaru ye M5 mɔgɔw y'a organisé u y'u gɛn k'u bunte ka bɔ Mali la la nuit fo bolila
u sele an songo do ko kulu bora Mali passation make wala donc barkan gena ka bo malla maintenant ko bala ba min be ordre du be ma ambu occuper ale de la o ye ministre ne kalo flake mission étrangère bebena ne su bureau la be kuma nyuma fonye ko vraiment est civil mais tu es très intelligent et be soldat sunu nous fait o be ka nda sumu ka don ministre be na gen ou bien atege ne fana ba fu ainsi soni anga ministre des affaires étrangères na kuma dondo la asimi yamweli ako maintenant peuple ba féminisme ka bonga jamana kuna aw yere ba do be mina amba ke chugubdi donc ay décision ta communisme ka ta ka bonga jamana la on ye communisme ka tali o kunye akwa défi do ya sera ka mi relever wa aya donc tant kulu mata jamana te here soro anko ku ka ta una na munu do la forisi ya ka foi BPZ foi a décider irisu kuma ku ba fe ka bonga jamana la pour ka be tulu fe donc il y a décision inta mais ou ko doko et malien nous be pam la drobe mangala ministre tena bo malaw parce que Afrique jamana dobe kabini 2018 a fora commission internationale kabuka jamana mais monsieur Kubuyi kuma ko o ma famu les Maliens c'est pas comme les autres jaja utaru la bember ko nana na ber ambe échoué na échoué ya yorola abana fana ya labe una na do berka befa ay ñogon dissiminer o yorola min borala aw ya do donc maintenant ayan labe nkata kidal oui min ki en ce moment ko Mali population fanga retourner ou ka ñemogo nunu kele tiglaw de do donc anga sibulu yere attaquer pour que ka murti bateau de Tombouctou kamugo fagala quand Tombouctou bla en otage ani Gao jamana were ka agent secret de yake pour que Malien la murti ala barkala o de lambe Malien fo Tumbutu kaw Arados kaw Gundaw kaw Gao kaw ashima yere utoru ka place la o kofi anana kidal mini anana tisalit mini anana agel hok mini anana bemini yoro dola ani ministre bebe kambe na nyon ye 10h ou 8h kapo e ambe na ba fo en kulu taraka bini 6h ko muna ko parcelle la kania balia debe e awna na malien la kana aw yere ko la kania balia debe uka jaja ube mwinke soufe dogo la uye arme lourde be di terrorisme kuli yere la murti donc nanala terrorisme benan faga ka kidal yoro be mine mais ulite mindon ambe coopération mila ambi ube soufe donc utale uye blende minundi ayu be ci kelen oui yoro min anga soldats ya déminé dona kidal chema wulika bafanga kabino la fa donu lawo do yere bulla kata France u bora France kana Algérie u be yande amena nyon soro na la sona premier ministre i bora ka fo anga armée caya minke anye minan chama soro bi maldumbe wasuni u ka armée kosobe ngani Mali takalaje Mali kabu halisa yoro do be kulela lakana baliala mbe misali ta bajangara maraka kerengerenya na bankas ani wati labaina segu marala nyono ani kemasina yala halisa baraba jumbe arme kanga mununge wala sa jamana de unga lafia mi Mali soro ina fo banabato isen bidimi ikono bidimi itulo bidimi yoro be bidimi ulu nyena be sero do la banaay bu wuli ñoom fe bebe ni faga ala barkala e docteur ñuman soro mi ye analyse ke aye banaay cogo famu aye ordonnance seben kadi malioma o yenga chef suprême des armées
président de la transition. Ayanga, ministre de la Défense. Ani anga chef d'état-major, ani soldats. Où y a femme ko banaï. Fonga Jonjon de Soro. Jonjon soro la domina. Maintenant, yoro min be bana. Fongu frake doni. Maintenant, où y minke. Bana be yoro min ba juguya pour que jamana la mouti. Note banyagara fleni. Et centri yoro fleni. Quel est be yoro là depuis 2017? Phobis. Mais comme bana ina yi soro wati mina. Ibo wati de jateo. Donc, comme a eu Yorobela, si ça a eu organisé, Katanga Jamana don attaquer Yorola pour que Koujaouli. Parce que Mimboke, Djaja, il a fait zone, il y a bolo mene ikasaku kono, avec ika fin choué. Aya bolo mena kono, aya filmé, a bolo bambolo, antadi zomba, antara Yorola, kamba iramola. Mais Sharia Mimbe, pour qu'il y ait une ira bella, il faut bécasson. Allez donc, mogo minu la mimbeso. Donc, il y a veto posé, corps se kaira. Donc, au prévu bambolo kabini si ça. Hali si ça nebe message chuma tuguni. Vraiment, on va faire kanga prévu dit. Il disait qu'à vous, qu'on ebe dien demain. Pour que kanani la fia est dien konon. Qu'à soro eyere beka terroriste demain. Malion faga. Ay munyu doni ko imbena insha Allah ay kidalta me ka fo fanka koro mo go date do kumala at se ka fo parce lu fana maliewe yu faranyo ko yu hakili jaga ko munde kanga kesi sa France kono kele folo ku yemini France jugu minum be kele ka comme be touriste angu be kelen bunte ku bonga jamana kono uye sans flake o kele law aflana anga ko beke ka dumi di anga jamana deuma a sabana anga ko beke jamana dun ka te ka taka sigi ka soro umasira ni ye jatemine ke risita neta ne bisi ka fawe anglais ni fermenta fo parce que yoro ka ja pour que ka famu o de be malla saw donc si ça ka terroriste num bunte ku banga jamana la kelen ne kumba ko mo félicite donc mimbe malla sisa. Les militaires sont décidés de ne pas histoire que Mbeto ka fouiller monnaie bodéum Mbeto ka fouiller c'est la colonne vertébrale du Mali tant que ima armée Kari était ce Mali là Mbeto ka fouiller abe bataille de perdu mais Amberger gagné au comment nous mogo ta famu ne bu fo yoro muna ne ba do ko sadasu bulame o ni yu lame ebe yelema o ayere ba don korole anga mogo korba anga les griots là au lieu de be chanson baou de ke pour que mogo kata kelela ere besira donc ay munyu doni yani wati dama nala barkala anga sadasu benanga hore ay dafa kasige ma few on bi bende ko o bengo kuma la ni wakati na mbado au ibara do blasinga no ye malidun yere dama kasigi dialogue intermalien ambayi benga umbike umachama umbike nga ambi fe min kastin soro otistin soro o laba mi ni nyema soro ula no ye accord d'Alger ambado ani mado de atiga nobla au kembe ka fere mi fo no ye malidun yere dama kasigi olu kuna koti oye o ni kene mi sigilen fle ubi sama ka do ala chugodi nu nano na donwa ani edamba la kafo ni dialogue yi na ke sababu yayi ka ben badala di malidun mawa Mali kono auntenga histoire do tubabunu bu profiter de la kan hakili de yelema mba fe mo ko de famu kele mi be mala depuis 1963 adama daw be hakili de be yelema be information duma be baraka ni information nu kasoro galondu misiliala en 1958 Ambeta indépendance la domina. Mali ko kabe Algérie demain. France président ka lettre Bembara ko Modibo Keita ma président. Nomme Algérie bla.
an tɛna yafa ma gɛlɛya bɛna u sɔrɔ Modibo ma sɔn a ma kabini o ma kɛ ko k'u bɛ tasuma dɔn ka jamana kɔnɔ c'est comme si ça parti dama dama bɛ o ko foyi ma kɛ transition kɔnɔ mais u bɛ se k'a fɔ donc u bɛ taa mɔgɔ dama dama voir ka information min d'u ma min tɛ tiɲɛ ye u bɛ baara kɛ n'a ye u nana fɔ ko tile bimɔgɔw tɛ kɔrɔnfɛ mɔgɔw fɛ kɛlɛ wulila nin cogo la parce que waati dɔ la fana il faut que ka faamu Mali gouvernement ɲɛmɔgɔ min bɛ baara kɛ kɔrɔn fɛ u ka baara a ma ɲɛ dɛ ne filɛ nin ye ne ye école bila 1971 à cause de l'injustice parce que administrateur ni juge dɔ bɛ yen u bɛ min kɛ kɔrɔn fɛ i da tɛ se ka don a la o fana bɛ yen o fɛ tiɲɛ n'o bɛ yen n'o farala fɛn wɛrɛ kan mɔgɔw bɛ sɔn a ma o mais tiɲɛ yɛrɛ ye mun ye 1958 Mali bɛ taa indépendance la don min na les tribus du nord en majorité 9 chefs de tribus u ye ɲɔgɔn da lajɛ u ye Soudan ministre de l'intérieur Mamadou Madera Keita u y'a wele Algaba Sagayinta la min bɛ kɛlɛ la bi a mɔkɛ a Tahir Ag-Illi ala de ye kuma ta a kuma ko an nana an minɛ ɲɔgɔn fɛ k'an coloniser a y'an bila ɲɔgɔn fɛ an t'a fɛ u ka fara a filanan an ni tile bi mɔgɔw an ye balimaw de peut-être différence dɔ bɛ an ni ɲɔgɔn cɛ mais an bɛɛ ye kelen an yɛrɛ ka fɛn bɛɛ bɛ taa olu fɛ olu fana bɛ fɛn bɛ an fɛ vraiment a y'an to yen an ka ɲɔgɔn fɛ o de kɛra c'est pour que ne b'a fɔ bi an gagnena Kidal maa si kana bila an kunna k'aw gagnena ko bana de o de kama dialogue intermalien président y'a sigi don min na ne yɛrɛ ko nisɔndiyara parce que an bɛ min kɛ sisan e burudamɛ o e arabu o e kasonkɛ o e senufo o a bɛ ka sigi a ka bɛn min na an b'o di bɛɛ ma bɛɛ ka kɛ kelen ni gɛlɛya dɔ burudamɛw kan an k'a dɔn ni tiɲɛ don an k'a ta ni dɔ bɛ arabu kan ni dɔ bɛ senufo kan an k'a kɛ pour que nin ze in na a kana kɛ ko mɔgɔ wɛrɛ y'a fɔ parce que kɔrɔlen c'est des jeunes u ye kumaw kɛ ka taa Algérie u bɛ mɔgɔ munumunu il y a dɔ avant on disait les femmes les jeunes bɛɛ bɛ taa Algérie et femmes ni jeunes ko b'a la o c'est une affaire de spécialistes o de bɛ kɛ sisan et puis n'a kɛra fana an b'a lajɛ c'est pour que ne dalen don ko min bɛ ka kɛ sisan en tout cas an bɛ Ala ɲini a ka kɛ kuma laban pour que Mali ka se ka taa ɲɛ. Ayiwa ministre ɲɛma an ye an ka dakun fɔlɔ n'o ye lakanako ye an ye dɔ fɔ o kan an bɛna dakun filanan la n'o ye an ni jamana wɛrɛw cɛ ye sira caman bɛ an ni diɲɛ mɔgɔ tɔw cɛ i n'a fɔ min sira b'u n'an cɛ cogo min na Mali ye i sen bɔ bɛnkan dɔ la ni o ye accord ye min sigira sen kan cɛ labɛnni ni bɛn sabatili kama Mali kɔnɔ ni a bolonɔbila kɛra yan nka hakilinaw taara Algérie Mali y'i sen bɔ a la Mali labanna k'i sen bɔ CEDEAO la ani fana Mali ni a sigiɲɔgɔn jamana dɔ farala ɲɔgɔn kan ka jɛ dɔ sigi n'o ye AES ye ni yɛlɛma ninnu sigikale tun tɛ ni ninnu de ye wa o bɛɛ kɛra parce que a ye jateminɛ kɛ an ye situation d'ensemble de lajɛ an nana min sɔrɔ u ye ja min don Mali kan n'an kun m'a tigɛ ka bɔ yen Mali tɛ se ka foyi kɛ o Faransɛw bɛ ko k'u an b'a fɔ ko Faransɛw de y'an ka jugu ye i y'a dɔn ne ye kumaba in fɔ Faransɛw ma à New York don min na Algérie président a y'a ka ministre des affaires étrangères don avion la spécialement de l'aéroport a nana ne ka bureau la ko nana u ka président foli fɔ ko Ala ka barika don a la parce que an sera ka min fɔ nin filɛ nin ye olu t'a dɔn ni maa wɛrɛ bɛ se k'o fɔ diɲɛ kɔnɔ o de kama an bɛnna kan a tato n ko l'Afrique c'est le berceau de l'humanité l'Afrique sera le tombeau du colonialisme colonialisme bɛna an bɛna su don Afrique o nisɔndiyara a ye avion ta président fo a taara so
ani mɔgɔ minnu taara le bateau Tombouctou ka taa mɔgɔw faga CEDEAO réunion ko hali ma kuma fɔ ONU la Conseil de sécurité ma se ka résolution mɔgɔw sara bɛɛ y'a de ka sɔrɔ dɔrɔn an bɛ condoléance bila ka taa maliyɛnw ma dɔw ko tɛ sɛbɛ u ye min kɛ mɔgɔ min ko k'u ye maliyɛnw faga u bɛ boli ka taa Faransi an yɛrɛ y'a dɔn ni France agent secret bɛ réunion kɛ aw b'olu kelen fana aw fɛ ka base créer ko base d'i ma ka tila ka Hasimi wele a ye na négociation kɛ o tuma an tɛ histoire faamu Hasimi ko k'an tɛ taa yɔrɔ si cette fois-ci an bɛ baara kɛ o Mali ka tila ka mun kɛ pour que k'an lasiran ka Mali maaba dɔ wele olu fɛ est-ce que aw hakili la bi Hasimi Goïta bɛ se ka Algérie misiriba ɲɛmɔgɔ wele a ka bureau la ka masala n'a ye Algérie ka problème kan ka sɔrɔ a ma fɔ Algérie u m'a fɔ an ye hali u mu sarana o bɛɛ an y'a faamu k'o bɛɛ ka pression kɔnɔ donc CSP ka pression ban kan France ka pression ban kan communauté internationale pression kan n'olu fana y'u ta fara kan donc an bɛna an sɛgɛn an dun jolen de comme i maa si an fɔ Algérie ma an tɛ taa yɔrɔ si an yɛrɛ bɛna ka négociation ka Mali kɔnɔ k'a laban k'a tile ala barika la maa si tɛ Mali la tuguni o et puis ne ye kankari da bɛɛ ye maa o maa ni tugura ka Mali tɔɲɔ i kɛra jamana o i kɛra jamanatigi o ala ta t'i bolo kumaba minnu bɛ fɛ ka fɔ nin la o de ye nin ye. Ministre ɲɛma an ye badenjɛkulu dɔ sigi Mali ni Niger ni Burkina k'a tɔgɔ da ko AES jɛkulu in sigilen ma bɛn an sena tɔn ma n'o ye an ka tɔn kɔrɔ ye CEDEAO i ko an bɔra la u kɛlen bɛ ka fɛɛrɛ caman tigɛ an kama sabu dugutigi Denbɔ ale ni sigi tɛ bɛn jamana dɔw yɛrɛ bɛ u commencera k'an ka jamanadenw gɛn dɔw ko u y'an bali u ka da dumunifɛn dɔw donni n'an ka jamana kɔnɔ yala n'an m'an jija AES ko in tɛna kɛ koba lankolon ye. AES ko in ala barika la yanni san dama dama ne kɔni dalen don a la a bɛna kɛ koba de ye an bolo n'aw y'a faamu kuma fila fɔra le dernier moment kuma saba an ka président ko le 16 janvier 2021 k'u y'a wele ka bɔ kɛnɛ ma ko min bɛ kɛ Mali président Mali président de l'Assemblée ani Mali premier ministre k'u b'u sugandi k'u tɔgɔ d'a ma comme soldats da tɛ kuma a t'u tɔgɔ fɔ ne b'u tɔgɔ dɔn min kɛra pour que ne kana kɛ premier ministre ne yɛrɛ b'a dɔn donc olu degira ka mɔgɔ sugandi min b'u ka baara kɛ Niger président ko gɛlɛya bɛ Niger la don min na ko Europe jamana dɔ y'u wele k'a bɛna kuma n'u ye k'a lajɛ n'u bɛ se ka bɛn ko Faransi président y'u wele ka pɛrɛn-pɛrɛn an kunna k'a fɔ a ye a k'a bila hakili la Niger ye Faransi ta ye u kan'u da don Niger ka kuma la tuguni ni mun ye donc n'u u degira nin de la o donc olu ɲɛna AES nin bɛna kɛ nin de la e m'a ye u ye mɔgɔw labɛn k'u bɛ bin Niger kan an ye déclaration que le 28 janvier mɔgɔw t'a dɔn a ma fɛn bɛɛ fɔ mɔgɔw ɲɛna u y'u labɛn jamana kelen fɛ k'u bɛna bin Niger kan ka ɲɛmɔgɔ ninnu bunte ka bɔ yen parce que janfatigi dɔw b'u bolo olu ɲɛna comme dɔ bɛ Mali la o an ɲɛ b'u la o u ko n'i y'a ye u bɛ ko k'u bɛ sariya ta ka na bi an kan c'est que an bɛ ka jɛkulu la o tuma an bɛ bɔ an fana kuma aw kelen tɛ bɔ dɛ Burkina fana ko aw kelen tɛ bɔ siɲɛ fɔlɔ u ko k'u bɛ bi aw kan an ko ko min bira aw kan ni min magara aw ka cheve kelen la an b'a kun digi kelen bɛ taa yɔrɔ jan an bɛ segin o kan tuguni an bɛ bɔ CEDEAO la ɲɔgɔn fɛ n'an bɔra la foyi tɛna bɔ a la n bɛ misali dɔ d'aw ma kɔsa in na ne ye calcul dɔ kɛ parce que ne ka mɔgɔ minnu bɛ conseil d'a ma u ka ca u bɛ yɔrɔ caman la ne bɛ conseil minnu fɛ
jamana dɔ bɛ yen k'u bɛ sanu importer ka bɔ Mali la. Donc u taara dans la bourse d'un pays de l'OCDE. Il y a dɔ u bɛ min importer tigitigi u bɛ de fɔ yan à la bourse. Ne ye min sɔrɔ jaja sanu bɛ min bɛ bɔ Mali la u y'o wari ta k'a yira. Mali administration ye sanu min fɔ k'u b'a exporter ka taa olu fɛ ne y'o ta ne y'o différence kɛ est ce que aw b'a dɔn différence min bɛ olu chiffre fila in cɛ c'est le budget du Mali. Mali veut même film dépenser dans toute l'année toutes les recettes budgétaires du Mali, les recettes intérieures du Mali, 2600 milliards. Différence min be usam flan nyon o ka boni 2600 milliards. Donc il va donc ni nana ordre que dans l'AES yani san dama AES mogo benafo kulu de kulu ka farian ka teme beka o ye kele ni ya domaine chama laje ne ko ndalen doala ko yani tamatle dama u bena laje ne reta do ni u ka sanction ni tele dama nu tenu boyi parce que u ma fo sorala u ye gele dron de sorala u kumba fe ka gele siama ça c'est l'arroseur arrosé u kumba fe ka jiflanka finalement jifli la lu reka u kaman karina. Donc u kan lafiya ante bi mashika ante mashitoro mais u kan toyi. Aywa ministre Ɲama an ye AES kunkan kunnafoniw faamu an jɛra baara nasira caman fɛ lakanako b'a la jamana ɲɛtaasiraw b'a la sini ma sinikɛnɛw b'a la nka a wariko in bɛ cogo di. Président bɛ to ka fɛn dama-damaw fɛ fɔ ne b'u analyser a ko bɛɛ k'i jɔ i jɔyɔrɔ la. Beki jo yɔrɔ fa AES kɔnɔ an ka spécialistes bɛ yen a ye min confié u la k'u ka étudier a bɛ kɛ don min a bɛ kɛ cogo min na parce que an delila ka do ka wari yɛlɛma o mais an y'a kɛ kɔrɔlen an ma jateminɛba kɛ o donc an ka erreur lajɛ hali AES ɲɛmɔgɔ Burkina premier ministre ne y'a fɔ a ye o don dɔ la. An bɛ fɛn o fɛn kɛ an ka jateminɛ kɛ min nana an ɲɛ pour que u ka alliance tiɲɛna. Au début il y avait l'alliance Haute-Volta Mali Sénégal pour que tiɲɛna parce que peuple kelen de don a ye monnaie yɛlɛma ka ban wari yɛlɛma sisan caman b'a fɔ k'an ka wari yɛlɛma an ka to bɛɛ k'i jɔ jɔyɔrɔ la an ka spécialistes minnu bɛ wariko ɲɛnabɔ minnu bɛ sanuko ɲɛnabɔ u bɛ baara la n'u tilara baara don min na u bɛ taa yira président na. Premier ministre politique mɔgɔ dɔw ko Mali tora kelen na ko isolé la u bɛ ka mɔgɔ caman lasiran yala bi an b'an kelen na wa an ka diplomatie bɛ cogo di ani jamana tɔw ni ɲɔgɔn cɛ. Olu de isolé la o mɔgɔ min b'a fɔ k'an isolé la ale de isolé la a t'a kalama an bɛ taa a lakunu. Aka wuli jona note train bɛ taa ka to yen dɛ parce que refondation train ne y'a fɔ bɛɛ ɲɛna n'i ma da kɔnɔ ka kuma kɛ a bɛ taa k'i to yen dɛ n'a taara fana a tɛ segin kɔ donc yanni ka to ka kuma fɔ sur le perron la da kɔnɔ fɔlɔ n'i ma sɔn i bɛ bɔ minnu b'a fɔ ko Mali est isolé ils sont en train de dormir train taara a mɛnna o aux Nations Unies CEDEAO ye sanction min tan kan u taara n'a ye u y'u fili ka taa tiroir kɔnɔ u bɛ to k'a fɔ ko galon hali n'a mɛnna boli la ni tiɲɛ wulila tile kelen a bɛ se a la o. Le haut représentant de l'Union européenne pour les affaires africaines Joseph Borrell ko sisan Union européenne kan ka taa lajɛli kɛ ale ni Afrique jamana ninnu minnu kɛlɛla u ka essayer ka bɛn n ko hey e de b'o fɔ e m'a fɔ ici ministre des affaires étrangères nana an fɛ a bɔra yan ka taa Afrique du Sud o Joseph Borrell kelen de ko africain ninnu yɛrɛ de mɔgɔ min don u kɔngɔ i bɛ se k'u manipuler rapidement donc olu t'u jate yɛrɛ o kelen coup d'état kelen Gabon o Joseph Borrell kelen
o de Europe ministre des Affaires étrangères, ministre de la Défense, k'a fouillé, ko bɛɛ kun b'a dɔn ko mankan bɛ Gabon. Donc min kɛra yen ani Mali ta tɛ kelen. O Joseph Boré kelen. A ɲinɛna min bɛ Mali la kabini 2018. O Joseph Boré kelen de nana ko ole ka wariba di Ghana ma ka étude de la ka centre de santé ni école jo ko ka taa 600 millions d'euros, à peu près 40 milliards, ko duma ou ka kɛlɛminɛnw san. Kɛlɛminɛnw contre quoi? Le terrorisme. Kɛlɛminɛnw bɛ san yɔrɔ jumɛn? U bɛ san olu de fɛ. C'est-à-dire ninnu b'an jate comme bagaw quoi. U ka service de renseignement ɲɛmɔgɔ ne yɛrɛ y'u lamɛn ko AES jamana ninnu la kɛlɛ tɛ se k'u bin tuguni. An ka kɛ soft. An ka situation dɔ ɲini k'u faga. Olu ɲɛna ko an tɛ ko faamu. Donc bɛɛ bɛ segin ka na dɔɔni dɔɔni o. Ne tora k'a fɔ diplomate de en 2022 n k'u ma personne ne doit sous-traiter les problèmes du Mali. N'i b'a fɛ ni Mali ka bɛn e bɛ na. Maintenant c'est dans notre constitution à l'article 34. N'i b'a fɛ ni Mali ka bɛn i k'a dɔn que le Mali est un État souverain. I k'a dɔn que Mali b'a ka intérêt partenaire choisi. I k'a dɔn Mali b'a ka intérêt défendu. N'i ma sɔn ma xalas an ka fara ɲɔgɔn na. U bɛɛ bɛ segin ka na dɔɔni dɔɔni. CEDEAO yɛrɛ ne t'a dɔn min bɛna kɛ mais de dalen don a la ko yani waati damadamani hali a tɛ mɛn u ka sanction kolon ninnu u bɛ n'u bɔ yen mais u b'a sɔrɔ c'est l'eau versée. O b'a sɔrɔ an kɔni taara ka yɔrɔ jan parce que a ye segin tuguni o. Ayise ka segi ko an tɛ segi maa si kan parce que n'an taara ɲɛfɛ o de b'an ka ko ɲɛnabɔ. Minisiri ɲɛma an bɛ se dakun min ma o ye yiriwa ni ɲɛtaa ye. Mun fɛɛrɛ ni dabaliw tigɛlen don walasa ka dɔ fara sɔrɔ sabatili kan. N'aw ye jateminɛ kɛ jamana kɔnɔ kɛlɛ 2, 3 ni 4 de bɛ yen. N'i b'a fɛ ka kɛ fangatigitigi jɔnjɔn n'i ye lakana sabati physique il faut que jamanadenw ka se ka dumuni kɛ mun de bɛ ka kɛ bi Komatɛ Segukan kun découragera a bɛ marché bi président yɛrɛ y'a ta l'UMPP a kun da tugura c'était le fleuron de l'industrie du Mali président bɛɛ bɛ taa yira président kura min bɛna visite la Mali la a tiɲɛna a wulila sisan a ko de l'investissement personnel du président. Les rails, arayi min bɛna bita Kayi, arayi kɛ fɛ 50 mètres bi 5 de kan ka bila. Dɔw sɔrɔla min nana fɔ k'ale ye élu de a ye 40 feere ka to 10 na. O 10 fana comme Balaba y'a fɔ ye que Mali tɛ segin a nɔ na u taara sojɔ arayi kan. O tuma banna bi a bɛ segin nɔ na dɔɔni dɔɔni. An ka kɔɔri an b'a fɛ ka usine kɛ k'a caman jɔ Mali kɔnɔ. Les minerais sous la terre, Maliens y'a fait, il faut que l'or du Mali brille pour le Mali. On a fait les assises qui ont demandé l'audit du secteur minier. Président Yake. Bi. Tiamambe mimbe mangala, ambukala ma, ube kuka permis faire dogo là-haut. Mais ubena nous ya faire nous wari doso, ubena meeting kan la sira, machitan la sira. Kwebe transition no fait, mbese no fait, ça ya kananade. Ne ressources minières nyamgo dosoro. Anana ne fait il était en culotte. Nga biro lo nko taka bonga biro la. E ka jamana la ibeta premier ministre fe ni chokola. Ko premier ko ministre ma ariswa. Abeto ka pourcentage mindi Mali gouvernement la. Aita ya le nouveau code minier. Aita now bena o pourcentage la. Obedi Malien nama bema khalas ikaminon cheka bonga jamana kono. Atara ministre yevele odugu seye kulu benakan ko alhamdulillah rabbil alamin olu ma fo kante salawo parce que ni je jolen soro nyemongo ya la ibitle anga président tlelendo en ministre tlelendo donc minu mena baraka fu obligé lendo ka tle na betle la jamana betanye ben na fa be bola c'est comme les gens qui disent que baraka douma
mais ministre c'est ka baara di o ministre bɛ se ka baara di o ye fonction publique hali o la an ye recrutement min kɛ la fonction publique le SNJ les concours ça fait des années Mali là i bɛ wari de sara i t'a dɔn que c'est tes études qui font te faire réussir mɔgɔ min ye recommandé ani min bi jufa la o banna o fana kɛra baara min b'a di jamana ka baara i ka se ka t'i ka expérience kɛ ka baara kɛ o jamana tɛ se ka baara di bɛɛ ma maliden caman bɛ yen olu b'u u dɛmɛrɛdɛ ciya ci minnu na o caman bɛ kɛ ni kuranko ye ministre kuranko bilama a bɛ cogo di ne kɔni dalen don président la edem ko in na ne kumana maliyɛnw ye bɛɛ y'a mɛn ministre de l'énergie yɛrɛ kumana ko président yɛrɛ y'a dossier ta a bɛ k'a dilan ne b'a fɔ a ka da président la parce que ne t'a to Niger a ye camion 200 a y'o sɔrɔ solution caman bɛ ka boloda président yɛrɛ tɛ sunɔgɔ parce que a b'a dɔn tigitigi hali an ye Kidal minɛ don min na an ka fête ma se ka jɛ kuranko din de la et puis transition ka soutien baw caman o ye jamanadenw ye se tɛ caman ye donc an yɛrɛ b'a dɔn si président bɛ to k'a fɔ le centre de gravité du pouvoir de la transition doit être le pouvoir donc ale yɛrɛ b'a dɔn ko n'an b'a fɛ fanga in ka sinsin kuranko in ka ɲɛnabɔ joona nin dossier in na hali a tɛmɛ ne dalen don a la hali a tɛmɛ a bɛ n'a ɲɛnabɔ Mali ani a denw ni ɲɔgɔn cɛ kɛrɛnkɛrɛnyana minnu bɛ baara la ni jɛkulu b'u bolo n'o ye syndicat jɛkulu ye a ye bɛnkan dɔ k'aw ni ɲɔgɔn cɛ a ko min ma pacte de stabilité o bɛnkan ye wariba de kan ka don a la syndicaw ye mankan suma sigi kɛlen bɛ k'aw lajɛ yala mun y'aw bila nin baara in na an ye bɛnkan min ta a se b'an ye wa nin bɛ kuma in daminɛ fɔlɔ ka syndicaw fo parce que an ka soldats bɛ kɛlɛ la don min na n bɛ ale de don o don mankan kana wuli jamana kɔnɔ parce que ni soldats bɛ kɛlɛ la n'a fa n'a ba n'a muso n'a denw tɛ lafiya a tɛ se ka kɛlɛ kɛ ka ɲɛ donc Mali syndicats ils ont fait acte de patriotisme don min na ale y'a signé yan maa caman kun ma da la o y'u ka fɛn bila kɛrɛfɛ dɔɔni fo an ka lakana ko ɲɛnabɔ Mali la économie min kɛra pendant la transition miliyari 300 maa si ma sigi n'a ye ko bɛ se ka kɛ Mali la an ye gestion yɛlɛmara gaspillage min bɛ kɛ an y'a yɛlɛmara miseli 2 an ye 300 in fara saraka don min na président ko ma ko embargo bɛ yen sisan maliyɛnw ka résilience bi a fɔ ministre ye ko fɛn tɛna fara u ka sara kan foyi ma sara ministre si ka sara kan hali bi tɔw b'a sɔrɔ ministre t'a sɔrɔ minnu bɛ taa mission la kɔrɔlen ni mission nana dɔrɔn ministre bɛ taa o tɛ yen sisan n'a nana ne yɛrɛ b'a lajɛ a kan ka taa ou bien a man ka taa ni ne m'a faamu ne bɛ taa n'a ye président fɛ président bɛ service de sécurité ani affaires étrangères lajɛ nafa jumɛn de baara Mali fɛ ni nafa ba t'a la ne yɛrɛ bɛ ministre wele k'a fɔ k'a ka nin dabila donc o économie o sugu n'a sugu caman de kɛra mais an t'a fɔ parce que ni bɛ ɲɛmɔgɔya la i bɛ baara kɛ fɔlɔ o ne filɛ nin ne ye premier ministre ye don dɔ la ne kan ka taa Gao je crois ministre caman kun invitera mais an ye dépense lajɛ min bɛ n'a kɛ pour leur arrivée au président ye wele ne taara fɛ an yɛrɛ y'a jate il y a des ministres qu'on a laissé en plein vol fo a ma parachute di ma ne y'u wele n ka bureau la n ko e tɛ taa Gao tuguni a ko cogo di ko ale y'a fɔ a ka travailler ne ka ga n ko a f'u ye ko gɛlɛyara e tɛ se ka taa garde corps tɛ taa foyi tɛ taa ministre ko vraiment ni Mali ko don il y a pas de problème
Moi, j'étais dans le gouvernement koro nous fera de ministre bidimi, avec le ministre na borabane ni kerefe kata atafa na bora bureau là, avec ta commune daga, il y a na kataka bureau là. Aïe bevele le dialogue entre Maliens, mimbeke korolé, Malien mimbolo bala, min sentala, mimbe kerefe, aya wele kanao. Il y a des gens qui sont bien dans les périodes de paix. Quand il y a la guerre, ils ne sont pas là-dedans. Au fond, il y a un caractère. Donc, anga horoyan, ala barkala, a segina ka ba. Maintenant, pour que nye dimi et malien bekaye, ou ba ye drone armée fan. Juju fana ko kuba fait monter en puissance. Et Juju fana ko non ko lu fana be monter en puissance de. Ko l'armée drone té. Faut journaliste era ko kulu fana be monter en puissance. Et ministre de la communication konwa nous lu monter en puissance. Nous lu jigina et o manya amade. Nous kumana ibeni yere nyini. Iki ibeni yere nyini. Ngama monsieur le ministre. Ambeni fara ministre de la justice. Bibi na ukembe ka yelema juma undi buluda. Sekuni dongo kumko nana kana bla farko no nyana jela. Sekuni dongo bara mimbe kala yado ya le ministre de l'enseignement supérieur, la recherche scientifique et le ministre de l'éducation. Kosa ila aye jatimine ke min kera malika école la sambi sabakono. Min ma ke kanye, min tiena, min kanyi. Miselia flambeau dama. Anga école la. Amba do wati do be. Mogo do be min kanga ta 3e année là. Direction de l'école ya Mariadi. École dendo na nijo. Koteke. Kabini wati jume école là, école donne de décision ta. Min be passer première année, min ba passer 3e année là. Okera malla. Ou bien dobe kota ta minun kanga passer ou bien abi directeur ma. Na ma passer min be na directeur soro. Oya kungoyi. Ou bien ambeta université ambeta soro. Ko coupe ani fusil ani feondo sigilembe. Oui, école soé. Donc, ministre de l'enseignement supérieur, ministre de l'éducation, Koubena Yelema do Nounoum Bella. Mais en bas que Dondoni, parce que Angé Malion la femme, parce que ni mogo, ni yado politique mogo de orientation di Djamanala. Ni ko tiena kasero dola, abe mogo bala doni. Donc, tous les ministres qui font les états généraux, l'éducation, l'immigration, la jeunesse, Anito, a bébé Franyanka Kata di président. Service d'obé président Kerefe, Mim Bafo, le comité de mise en œuvre des résolutions des assises nationales. Parce que les assises nationales des États généraux nous. Donc, au groupe ni Kabare Moui, il y a des assises nationales là, résolution Kemedouni Tani Wolonfla, au de Bora assises là, résolution. Aux résolutions là, Ayou Bonyona, Dobe Minkanga Keka ban transition kono. Dobe Mimba damne transition kono, mais ate ban transition kono. Do yerebe fangankura de Benuta. Ayou be sérieux, ou be président bolo. Si sa président est Djeklou Dosigi, kalo gouvernement Benisigi na fo école de ou. Aouye bara minke, amba ira ansera minke. Pour que ni transition bana, le président Hassimi Gouta, c'est qui jo Malioniana. Aouye mini ni assise là, au fleni. Ne sera qu'à minke n'inga gouvernement au fleni. En masse qu'à minke gouvernement kurabata. Barbe ke ni choko de la vie. Ministre Nyama ansera anga korofo dakun labama. No ye ilama kurawe. Ilama kura munu mbe senanga jamana kono. Kabini chamanche fakan tabolo latlena. Kana se bima ame domine ko bi walma ame wati mine ko sisa yelema ba munun kera jamana kono akata nga afamba wi jumawi yelema ba mun kera folo e assise nationale la refondation assise konana la fen chamambe yado manga imbe wulila élection banenko 2020 donc encore pour que mangan kana wuli jamana kono tuguni élection ko parce que opposition ba foko fanga élection juin donc élection in kadi mogo mimma qui est indépendant
organe unique indépendant de la gestion des élections o créera o créelin kono mangan caman wulila mais ne to mangala do yɛrɛ kun b'a fɛ premier ministre ka démissionner waati la do taara radio la ko premier ministre yɛrɛ tɛ malo n'a bɛ malo a kan ka démissionner maloya t'a la mɔgɔ minnu b'o kuma fɔ ne yɛrɛ t'u lamɛn parce que u t'a dɔn an bɔra yɔrɔ min na jamana kɔnɔ n'aw ma ko to ɲɔgɔn ta la aw tɛ taa ɲɛ o alors que le président le chef suprême des armées ani soldats n'i y'a fɔ bɛɛ ɲɛna tant que an ma Kidal minɛ maa si tɛ n'a mɛn ko dɔ kɛra ko ma bɛn ne ma parce que Kidal minɛni ani soldats dɔ bɛ ka sa ka faga dɔ bɛ sa kɔrɔn fɛ an bɛ politique kuma la Bamako ne de n da don a la an taar'o la fo Ala barika la Assisi nana yira réforme kan jumɛn de kan kɛ eji kɛra réforme min bɛ ka kɛ a bɛra mais a kumaba la réforme de la constitution kura dilanna république kɔrɔ wolola a wolo sɛbɛn président y'a signé le 22 juillet 2023 kabini o sigira président bɛ baara kɛ n'o constitution ye o ye kelen justice fan fɛ pourquoi ne y'a fɔ sisan caman yɛlɛla que la justice veut monter en puissance n'i ye juge ka discours lamɛn ne taalen o don u ka rentrée judiciaire la fo ne y'a fɔ n ka cabinet k'u ka discours bɛɛ ɲini k'u ci ne ma ne yɛrɛ bɛ n'u ci di pe n b'u mara k'a lajɛ u bɛna baara min kɛ dossier dɔ bɛ Mali la Maliyɛnw ɲɛna maa si tɛ se ka maga a la a bɛ justice bolo bi o donc n'i b'a fɛ transition in ka ɲɛ fɛn ka kɛ a ɲɛ ma hakɛ man ɲi donc président ko ne ma an tɛ mɔgɔ tɔɲɔ mais k'i y'a fɔ k'i bɛ maliyɛn ka nafolo ta ka k'i sago ye o kɔni banna maintenant ni mɔgɔ dɔ tɔɲɔra n'a dɔnna o bɛ bila ne filɛ nin ye maa caman bolila ka na ne fɛ ne ka balimaw ni dɔnnibagaw n k'u ma hey justice l'armée ne tɛ n da don u ka kuma la refondation in kɛra maa caman yɛrɛ o début u dabali banna ko ni mun bɛna refonder ne ye mun ko refondation tuguni fo an bɛ gouvernement sigi don min na an ko ministre de la défense ministre de la justice ministre de la refondation et an ko jɔn de bɛna kɛ ministre de la refondation ye maa si t'a dɔn n ko Ibrahim Kasame e bɛna kɛ ministre de la refondation non ko ale t'a fɛ ka don gouvernement la ko ale ma kɛlɛ kɛ place kɔ ko hey ne ye premier ministre bɛ coordonner ne tɛna n ka temps bɛɛ kɛ ka expliquer mɔgɔw ɲɛna mun de ye refondation ye ni refondation ye e yɛrɛ ka na a y'a sɛbɛn ɲɔgɔn fɛ e de y'a sɛbɛn donc e de bɛna ɲɛfɔ maintenant n'an ma fɛn min faamu aw bɛna ne voir Ala barika la u b'a ɲɛnabɔ u mana ne voir en tout cas tuguni ka fɔ dɔw yɛrɛ b'a fɔ ko monsieur le ministre refondation ko an y'a faamu sisan donc il y a des grandes réformes stade min bɛ région la stade baw bɛɛ bɛ ka dilan sisan Tumbuktu stade min bɛna biennale habité o bɛɛ bɛ o commencera ka dilan donc chaque ministre est en train dans son domaine de voir a bɛ se ka min kɛ conformément aux assises de la transition donc an bɛ ko bɛɛ yɛlɛma petit à petit pour qu'à la fin de la transition ne y'a fɔ ka ban aw yɛrɛ ni Ala cɛ aw ka se k'a fɔ ko ministre ninnu kɔni peut-être ne b'u fɛ peut-être ne t'u fɛ mais Ala ko tiɲɛ u y'u ka baara kɛ n'o sera ka kɛ halas maa wɛrɛ bɛ na parce que ni nana place na don dɔ la i bɛ taga o n'i ma bana u b'i bɔ yen ou bien i yɛrɛ bɛ sa dɔw yɛrɛ bɛ na donc n'i ye baara kɛ jamana y'a dɔn i ye maliyɛnw y'a dɔn k'i ye baara kɛ o bɛɛ bɛ bɔ bɔ. transition banni ko kuma i y'o fɔ a bɛ n bila ka sinsin yɔrɔ min kan o ye kalafiliko ye fanga ɲininaw kɔrɔtɔlen don kosɛbɛ u ko ko kalafili bɔra dɔgɔkɔrɔ k'a sababu kɛ an ye base de données ko fɔ
Mali ye a ka kartinina baziw bɛɛ sɔrɔ n'o y'a jatew bɛɛ ye yala o sɔrɔlen kɔfɛ kalafili bɛna kɛ don jumɛn i y'a dɔn k'a sɔrɔ Mali kura biométrie ma kɛ don min na o maa kelenw dɔ bɔra k'a fɔ ko élection ka kɛ assise ma kɛ don min na o maa kelenw de bɔra ko assise kana kɛ kɔrɔn fɛn ma minɛ don min na o maa kelen de bɔra k'a fɔ ko an ka élection kɛ n'an kun ye élection kɛ o b'a sɔrɔ président 2-3 bolila o parce que caman hakilina ye u ka kɛ président ye k'u ka sago kɛ hali kalo 3 don après n'u bɔra u bɛ taga an dun hakilina t'o ye an kun b'a fɛ ka min kɛ n'a kɛra ni min bɔra fanga la i taara i foro la i taara i da i k'i ɲɛ fila datugu k'i da parce que i ye jamana baara donc o maa kelen Kidal minɛna ko kuma t'u da u delila k'a fɔ ko élection ka kɛ sisan caman b'a fɔ ko kabini Kidal minɛna kuma t'u da u ka élection kɛ Mali kura biométrie a caman kun t'a kalama bi maliyɛnw bɛɛ b'a dɔn je vais profiter en plus du président kan ka spécialiste ninnu féliciter o de b'a yira ko le Mali impossible n'est pas malien an ka sɔrdasiw ye min yira bɛɛ ko ɲɔgɔn yira dans son travail. Vous avez vu par exemple l'industrie de l'intelligence artificielle. Le ministre de l'enseignement supérieur a compte rendu quand il est droit au conseil des ministres. Qu'au concours bas minimum que Dien Kono, les Maliens sont parmi les uns des meilleurs. Cabinet Yofo, décision tara sur place. Président Foucault Centrine Kassigi, à première pause Blalao. On a donc résultat dans 10 ans, dans 15 ans, la Kanako a Nyanabora, en grande partie. En Beka économie la clé, en grande partie. Élection, que l'élection soit 1 mois, 2 mois, 3 mois, qu'est-ce que ça change dans la vie d'une nation? J'ai dit le président là, il faut que les Maliens lui fassent confiance. Président Koni, si ça, avec un instrument de navigation, be alaye ou dama. Maintenant, allez rekakola be kanewele. Ka gouvernement wele ka fo ka hakila ini min bene hakila bembolo min ta fe ka fo yamba fo président de folo o ka keni wati koni amado chamambe ka fo ngali chamangoro benga wati ni bara bulu da cho kama ambi songa bitanyo ngria ola ni folikami bolo kala se jamama yani anga kene wuli folikami be bolo o ye ka fo malien aida aw yere la naw dale do aw yere la aw bena minke Africain dabali benaba abe sandama damabo amembe sal kono ani alachi John de Kumiri kamena Kidal mine o ka dogo malla me akera abe sandama damabo John de afoko AS bena créé akerera abe sandama damabo bebe na i c'est normal là c'est les paillassons John de Afo Mali de be mise en garde qu'on min sera AS jamana kelenka Congoloma ko bena kundigi Mali yake donc aida aw yerela aflana anga l'armée les militaires maliens jusqu'à l'éternité faut jenka wuli akate kutanu mini unidi pour que angase ka sigi ka kuma bi ne ba don yoro do bena soro pour que udeun ou modeun be kan sigi yoro la ka to dondo la dans les années 2012 2020 un fa ou mo ke asara pour que ne ka se ka nga yela ma hore soro bu parce que uluka barate ban c'est le seul travail ni ka chef to kikata ibeta ibese ka sa miko itse ka fo kiteta ministre Nyama no bana le reste ambe ala deli ala ka sira nyuman dam amina aywa ministre Nyama iye foli di jamama an fana bi foli la sema wati koso ani ngalu jabu koso ka foli di baraka nyoma Adel Samaki ani Seydou Mar Traoré ka foli la se mogo bela jele ma gurno mogo munumbe ani anga jamana chakada nyamba munumbe ya
ka foli lase maliden bɛɛ lajɛlen ma mali kɔnɔ ani mali kɔ kan k'a fɔ nin kɛnɛ in de tun sigira malikura taasira ta ko filanan na walasa minisiriw ye dantigɛli min kɛ ka o kuncɛ minisiri ɲɛmaa fɛ mɔgɔ mɔgɔ waati ta k'an lamɛn ani k'an lajɛ mali kɔnɔ ani mali kɔ kan an ka foli bɛ aw bɛɛ lajɛlen mɛn aw ni ce aw kan bɛn waati wɛrɛ